Awni yang ma bita be murito dablin lama de kan. Aw bismillah. Wasa ka murito dablin lama gla makilinta ama ko be jo. Nemurukumuni bingananama o den fila. Nana ye bulu mugan bonyango sukaro akelama ani dablini balabalaleji. Kuyer banye fila nyowo. Amanga nemurukumuni ta ka tigɛ ka misɛnya dɔɔni. Amanga veri yeleke manita o b'a tɔ ye ko ɲɛ ka sɔrɔ ka anga nemurukumuni kala ani nana ye bulu borondoli. Sukaro kuyer fitinin ɲɛ kelen bonyango an be sɔrɔ k'a cɔngɔ ɲɔgɔn na. An b'a cɔngɔ ɲɔgɔn na ka ɲɛ wasa a ka don ɲɔgɔn na ka ɲɛ. A cɔngɔnen ɲuman an b'an ka jini ngurumanw ta i b'o kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'o k'a la ka sɔrɔ k'an ka sprite fara a kan. An b'a bila miniti 2 bɔɲango wasa a ɲɛma ka jɔ. N'a ɲɛma jɔra waati min na an be sɔrɔ ka dabileni kɛ a sanfɛla la. N'i y'a k'a la k'a sɔrɔ a ɲɛma ma jɔ a ti ɲɛ dɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na a ɲɛma jɔra kosɛbɛ an be dabileni shura sanfɛ sisan dɔɔni. An be sɔrɔ ka nemurukumuni dɔ ta k'an ka vɛri da kɛrɛ pari n'o ye ani nana ye bulu damadɔ. Ni video in jara o ye aw be se k'a cari aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.